Kasangani uka bara ubuluda chogo yemimbe talike mali jamana frontière fanga wasablu CNT uka session d'octobre a bara ukuncela Kasangani keneba do sigile yemi kera kabine alamsado décembre kletan anishegi temene CICB konana Shirifla TV uka shukrengere mibenyana maya walasa kasega nyeshi ubara kenyomo atako worola ulada temena kabeni disamkro kletan konondo samba fla ani mwani nduruye mi bara ukera nusonja farifoni ani munya konana Kasangani mabachama yele ye keneka nununde ye bakuruba kunofono ye kunafona framinga kagola aw ye bananga chanyina soni Mami ka bara bembe sashu tomo ma oto dabla fado mani ala ya gresega do sakirne do la neka kanya mwa sanga bisba be aka mari jamana fanda na bila jene fe ka ufo ka wala nyima do mali kona ani mali ko kanya mamnu zige meka nyema da Sherifa TV ja kan sofe jango akasiga bo kuna siri ani kompana kateme kuna fone jele fe ka fo be na kuna fone wati sele ye nije ina fo mbora ka au la somi dongana chomena mimbe tali ke mali jamana frontière funga awasa blo CNT oka bara blo dele mimbe ke ofe ni avec les sessions ordinaires à Barao Sira Dana Kasangani Keneba do Sigleyi Minkera Kabene Alamsado de Samkro Kletan Anishegi Samba Fla Ani Mwani Nduru ye CICB la Bara Nyere Bunya Kuntame Kadi CNT Omanyema Ba Honorable Général de Corps d'Armée Maliki Jaoudema Bara Mbola Feminka Obe Talike Kasiga Tekona Blake Sharia de la Mina ke sababu ka yamaria di gouvernement ma uka temeni bara uye olu ka sigana febo wati konda na fagase ka c'est uka gafe ba do mi kera jo sharia tigla mo fe commission nationale des droits de l'homme Amadou Kamara Seydou Unyare olu ya sira Sherifa TV tola Conseil national de transition CNT Djerekulu Mau Kasangani uka session d'octobre nabita kalosaba barala a barau kunchera ni projet de loi do tali munu mena ken nafa baye kanyeshin jamanama wakati natawla nol dolube talike ka yamaru di gouvernement mauma ukase ka sharia do ta uireye ka soro mateminaye CNT mau nyekoro ka irawla ka fo CNT re wasabloni mimi kuma jamanadenw togola nabe jamanadenw hakɛ ɲini nin kalo saba in a bolodalen kun bɛ musaka ko de kan sɔrɔ kɛ cogo ni a boson cogo a n'a bɛ nafa se maliyɛnw ma cogo min na ala kɛ o tɛmɛ cogo o ɲana CNT a lajɛ sɔrɔ in bɛ se ka nafa se jamanadenw ma cogo min an kumana o kan kuma lasurunya la an bɛ se k'a fɔ sɔrɔ in a bosonni bɛ tali kɛ adamadenya yɛrɛ tali kan kɛnɛya ji courant ani an ka lakanaw bɛ se ka sabati cogo min musaka fanba taara o la o siratigɛ kɔnɔna la ni wagati in kɔnɔna la an ye baara caman kɛ baaraw kɛra minnu bɛ tali kɛ hali minnu ye architecte ye ni minnu sigilen bɛ yɔrɔ wɛrɛ la n'u bɛ zone EMOA la olu bɛ se ka na baara kɛ an ka jamana kɔnɔ an ye sariyaw fana ta tuguni sariya minnu n'u bɛ tali kɛ ka adamadenya ladilan a sira caman fɛ o la fana an ka président a ye foliba lase jamanadenw ma u ka cɛsiri ka taa lase kɔrɔladon min bɛ ka kɛ jamana bɛ ɲɛguwa min kɔnɔ a ye foli kɛ min ye chauffeur ani opérateur économique mun ni président ye jɔnjɔn d'u ma k'u ka fasoden ɲumanya ka waleya dɔn parce que gɛlɛya kɔnɔ u sɔnna ka jamana dɛmɛ a kumana fɛnɛ CNT yɛrɛ bɛ baara minnu kɛ n'a bɛ fɔ o ma ko travail parlementaire ale yɛrɛ kun taara Mali yɛrɛ nɔrɔbila Maroc a y'i da don o la ani an ka jɛkulu dɔ bɛ n'o ye UPA ye o fɛnɛ baara kɛra mais a y'a yira fɛnɛ k'a fɔ CNT wasadenw u ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ministriw nɔ kan mais o kɛra a sɛbɛnden ka ɲininkaliw kɛ a bɛ ka baara jumɛn kɛ est ce que a bɛ ka taa jamanadenw ka ŋunan sira fɛ a ye nin wari don min a ye nin baara in kɛ cogo di donc o la a ye foliba kɛ ka ɲɛsin fɛnɛ an ka samatasɛgɛw olu bɛna taga kɛlɛ min na n'o bɛna taa kɛ ka jamana yɛrɛ k'a lafasa ko ala ka sankɔrɔta d'u ma kosɛbɛ ka fara o projet de loi in kan projet de loi wɛrɛ fana tara min bɛ tali kɛ bunahadamadenya hakɛw matarafali ko ɲuman ma Mali jamana kɔnɔna na n'an b'a wele ko droit de l'homme an bɛ se k'a fɔ nin wagati a kun cɛra ni CNDH n'o ye droit de l'homme mɔgɔw ye u nana u n'an kumana an y'a yir'u la k'a fɔ fɛnɛ u bɛ baara mun kɛ a ka tali kɛ jamana yɛrɛ ka tagabolo kan kuma minnu bɛ fɔ ani ko minnu bɛ kɛ u ka kɛ kelen ye wa n'u bɛ baara ninnu kɛ siɲɛ wɛrɛ u ka na u ka to ka CNT maaw ɲininka pour que n'u ma mun faamuya an ka se k'o fɔ ɲɔgɔn ye
an b'u fo u bɛ baara min na baara ɲuman don mais a mana kɛ cogo cogo baara in bɛ kɛ jamanadenw de ye wa baara in bɛ kɛ anw yɛrɛ de an yɛrɛ man kan ka an yɛrɛ minɛ ka di maa wɛrɛ ma donc u ka ɲɛmaa danga tun bɛ yan an b'u bɛɛ fo donc président ka foli sera nin bɛɛ ma fo ka taa lase jamanaden bɛɛ ma donc aw yɛrɛ fɛnɛ minnu ye kunnafonidilaw ye a ye foli kɛrɛnkɛrɛnni se aw ma kuma in b'a yira dɔrɔn an ka jan bila kunkolo la ko jamana kelen de b'an bolo min ye faso Maliba ye an bɛɛ kan k'an bolo di ɲɔgɔn ma k'o sankɔrɔta k'o layɛlɛ sanfɛ a kɛra ka dugawu kɛ Ala ka hɛrɛ kɛ jamana ye Ala ka jamana sankɔrɔta. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Conseil national de transition CNT a ka nin kalo saba baara in a sen fɛ projet de loi caman taara hakili jagabaw caman kɛra ka ɲɛsin gouvernement ma ka fara fɛsɛfɛsɛliw ani jateminɛw ma baara in bɛɛ lajɛlen kuncɛra ni général de corps d'armée Maliki Jaw ale min yɛrɛ ye CNT jɛrɛjɛkulu ɲɛmaa ye CNT maaw u bɛna taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la fo ka taa se avril kalo o tɛnɛn fɔlɔ ma san 2026. Sherifla TV jakanso ka sangani o ka baaraw boloda cogo ye su kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ ɲɛnamaya o fɛ ka ɲɛsin o jɛw mɔ o ko amanu de partenariat a labɛnna o fɛ ka bɛn ni décembre tile 19 san 2025 ye baara min fɔtɔ don a bɛ ye a ta ko wɔɔrɔnan de kɔnɔna na 6e édition a kɛra Dunan Diction hôtel de l'Amitié la Bamako kɔnɔna na laɲini min bɛ yen hakilina na o de ye ka se ka baarakɛɲɔgɔnya kanu don o jɛw la ka sanga ni nin surafana du kɛrɛnkɛrɛnnen baaraw ye min baaraw kɛra sababu ka se ka maba wele caman ye kɛnɛ kan ka fara o baarakɛɲɔgɔnw kan Sherifla TV tɔgɔ la Sadio Sidibe Nuhumu Kono olu tun bɛ yen. Ni ye su kɛrɛnkɛrɛnnen ni a bɛ ɲɛnajɛ san o san ɲina ye a san 6nan ye Sherifla TV ɲɛmaaso fɛ ka sanga ni a ka hakilina ɲumanw ye min ni a bɛ bila kadara kɔnɔ min b'a to ani a dɛmɛbaw ani a jɛɲɔgɔnw bɛ se ka su in ɲɛnama ɲɔgɔn fɛ cogo min na ni a bɛ wele nuit de partenariat ni ale kɔrɔ ye dɛmɛbaw jɛɲɔgɔnw ani kafoɲɔgɔnw min b'a to ka se ka su in ɲɛnama ɲɔgɔn fɛ cogo min na. A diyara ne kojugu parce que ni organisation sugu ninnu vraiment a bɛ baara diya dɔ mɔgɔw la et puis a bɛ mɔgɔw tin dɔn ɲɔgɔn na et puis a bɛ na ni approche ni fɛn caman ye. Bon donc vraiment fɛn ɲɛnamaba de don. Moi c'est ma première fois d'assister et c'est cette année n y'a assisté nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye mais n'Ala sɔnna ma a tɔ si tɛ fɔ ne kɔ tuguni sauf n'aw m'a invité et n bɛna baara caman fɛnɛ kɛ n'aw ye cette fois-ci parce que je suis très content. Su daminɛw la a kɛra nisɔndiyakoba ye sabula maaba fɛn fɛn kun bɛ kɛnɛ kan kuma dira a bɛɛ lajɛlen ma min b'a to k'u ka nisɔndiya kumaw fɔ ani fana folikan min fana b'u bolo k'o kɛ k'a ɲɛsin Sherifla TV ɲɛmaaso ani fo ka taa se Mali kunnafoni di yɛrɛ ma. Sherifla ka ni partenariat sera walima ni Sherifla ka baara dɔw sera n'a ma dɛsɛ an kan ka ye a kɛnɛ kan sabu bonya kɔfɛ foyi tɛ yen ni dɔgɔlima tɛ. Sherifla a bi baara min na ani a ka partenaires ni ɲɔgɔn cɛ ne tɛna n da se o yɔrɔ ma n bɛ se ka n da se yɔrɔ min ma Sherifla jɔyɔrɔ yɛrɛ ye mun ye Mali presse kɔnɔ a bɛ baara min kɛ Mali mago ma deli ka se a ka presse ma ko Sherifla wulila k'a tora kɔ presse ka kungo o kungo wulila Sherifla jɔyɔrɔ fara la o de kama bi an bɛna ka na foli kɛ ka waleɲuman dɔn kɛ ani ka duwawu kɛ k'a jira k'a fɔ nous sommes fiers de vous. San o san a san siɲɛ 6nan de ye nin ye u bɛ mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan o tɛ l'amitié la wariba de don musala de don mais k'a yira u la ko bonya bɛ Mande bonyamasegin bɛ yen nɔ aw de ye n dɛmɛ n ka baara la donc n b'aw dɛmɛ a la o de ye nin ye vraiment je pense que c'est une très bonne télévision ne kɔni ye san 33 kɛ télévision ORTM na mais je sais que Sherifla fana vraiment a nana fɛn ka espace kan a y'a jɔyɔrɔ fiye. Nin su in ni a kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ teriya su kama min b'a to cogo min na baara minnu bɛna kɛ sankura natɔla la da bɛ se ka don u la cogo min na ani fana nɔgɔyaba minnu ni olu kelen bɛ ka bila ka ɲɛsin sankura ma min b'a to ka se ka o kunnafoni di maaw ma cogo min na. Nuit de partenariat laɲiniba ye min ye o de ye ka partenaires k'u remercier comme an karamɔgɔ bɛ to k'a fɔ an ɲɛna ko waliɲumandɔnbali o ye kafiri de donc Sherifla TV bɛ partenaires wele bi su belebeleba in ka organiser u tɔgɔ la k'u waliɲumandɔn cogo min na u sɔnna ka danaya da anw kan an ka baara kɛ
donc ko in la a kunba bɛɛ waliɲuman dɔn de. min bɛ tali kɛ Serifla TV yɛrɛ a ɲɛmaya so a ye kuma ta nisɔndiyalenba ka folinin tanu k'a ɲɛsin naba bɛɛ lajɛlen ma ani fana ka foli kɛrɛnkɛrɛn kɛ k'a ɲɛsin dɛmɛbaw partenaires ma olu min sɔnna ka jɛ kɛ ni Serifla TV kabini san caman. o kadara kɔnɔna na a ye foli kɛrɛnkɛrɛn fana kɛ k'a ɲɛsin Serifla TV baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma ka sabu kɛ u ka wulikajɔ ani u ka muɲu ye hali n'a sɔrɔ ko waati gɛlɛyaw b'a kɔnɔna na. a ka kungo kɔnɔna na tila ka foli belebeleba kɛ k'a ɲɛsin an ka sababu ɲuman ma an fa an karamɔgɔ ni ale yɛrɛ de ye Serifla TV tigi ye a Seyid Sherif Usmani Madani Haidara ka sanga ni a ka baara ɲumanw kɛli ye. su in na an nisɔndiyalenba don ka bɛn ni Serifla TV a ka n'u de partenariat tako wɔɔrɔnan ye n'an k'o ma ko 6e édition. cakɛdaw de bɛ minnu sɔnna ka danaya d'an kan k'a fɔ an n'u ka jɛ ka baara kɛ olu yɛrɛ fana ye mɔgɔ ye san o san minnu bɛ se ka musakabaw don télévision kɔnɔna na. o la an ko ɲuman sara tɛ daden jɛɲɔgɔn min b'a ni ɲɔgɔn cɛ hali bi a bɛ se ka sinsin. o la su in na bakuruba la an da sera kɔrɔfɔ saba ma. a fɔlɔ an ye folikan kɛrɛnkɛrɛnnen de ta ka ɲɛsin an jɛɲɔgɔn ma n'o y'an ka partenaire min ye olu mun kɛmɛ ka danaya d'an kan kabini san 10 baara kɔnɔna na ni tigɛɲɔgɔn ma don an n'u ni ɲɔgɔn cɛ. o kɔfɛ fana an ye wele bila an baarakɛla kunnafonidilaw ma n'o ye journalistes ye parce que an y'a yira an ka kɔrɔfɔ la k'a fɔ jamana bɛ lahala min kɔnɔ bi lahala gɛlɛn don. an tɛ maa si bari k'a fɔ i ka n'i ka kunnafoni di mais kunnafoni di lahala la mun bɛ se ka kɛ basigi ani hakilisigi ye jamanadenw kan ka tila k'a ɲini jamanadenw fana fɛ tuguni an bɛɛ ka bi alhamdulilayi an ka jamana so ɲɛmaya so ala y'a kalifa di minnu ma an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'u dɛmɛ k'u kɔkɔrɔ don walima u ka se u seyɔrɔ la. donc o tɛmɛnen kɔfɛ an ye folikan kɛrɛnkɛrɛnnen di an karamɔgɔ ma Seyid Sherif Usmani Madani Haidara ale mun kɛra alhamdulilayi an ka sababu ɲuman ye bi n'o ka telesoba in k'a bila sen kan. kɛnɛ in kun barakalen don kosɛbɛ sabula an fa an karamɔgɔ a Seyid Sherif Usmani Madani Haidara kɛnɛ in nɔla bilala a denmusow fɛ ni délégation yɛrɛ ɲɛma kun bɛ Madame Dumbiya Seyida Banene Haidara a n'a balimamuso bɛɛ lajɛlen u ye kuma ta ka nisɔndiya kumaw kɛ k'a ɲɛsin jama sanuman in ma ni ka tila ka Serifla TV yɛrɛ fana fo a ka wulikajɔ. a ka kumaw fana kɔnɔ a ye tasibila kɛ k'a ɲɛsin a yɛrɛ fa ma ni o ye télé tigi ye a Seyid Sherif Usmani Madani Haidara. ala min sɔnna ka ni 6e édition yira an na nu du partenariat la an bɛ partenaires fo. n'i y'a mɛn i ɲɔgɔn doniba t'a la tɛ i b'a sɔrɔ ɲubaga ɲuman b'i la olu min bɛ Serifla kɔkɔrɔma don toujours u ka baara la aw ni partenaires aw bɛ ɲɔgɔn bolo de ka taa ni ɲɔgɔn ye ni partenaires bɛ taa ɲɛ aw yɛrɛ fana bɛ taga ɲɛ donc toujours aw ka optique kan ka kɛ partenaires bɛ satisfait cogo min na u ka produit bɛ se ka lakodɔn cogo min na Serifla ka baara ye o de ye. ka an fa fo ale min ye ni télé yɛrɛ initiative ta k'a dayɛlɛ a kɛra hɛrɛba de ye Mali kɔnɔ. nin su in n'a kɛrɛnkɛrɛnya la jɛɲɔgɔn baara ani teriya baara ma a kun cɛra ni nisɔndiyakow caman ye kɛrɛnkɛrɛnya la ɲɔgɔlɔnbɔlaw ni olu bɛ tali kɛ jogo film min bɛ kɛ Serifla TV la u ye maaw nisɔndiya kosɛbɛ fo ka taa se jɔnjɔndiw k'a ɲɛsin maa minnu ka wulikajɔ bonyana Serifla TV ka bolodiɲɔgɔnya baaraw ma min b'a to san nataw la dɔw bɛ se ka fara u ka teriya baaraw kan cogo min na ani fo ka taa se foli dumanw ani photo de famille. an bɛ to hali bi dunanjigiso hôtel de l'amitié kɔnɔna na ka jɛ ka ɲɛmada dakuruɲɛ filaw fɛ minnu sabula an ka kunnafonidila Sadio Sidibe ani Nuhumu Kone fɛ ka sanga ni maabaw caman daw sumusumuni ye baara in yɛrɛ a ɲɛnamali la. nisɔndiya min bɛ ne la o ye k'a yira dɔrɔn Serifla TV a TV bɛ ka yangan ta et puis a TV bɛ ka taa ɲɛ a bɛ ka yakubaya donc o nisɔndiya de bɛ na k'a ye fana danaya min b'u n'u ka partenaires cɛ o bɛ ka sinsin puis n bɛ se ka min fana fɔ partenaires ka daw la danayamɔgɔw don et puis a télé a lajɛlen don Europe fantan 4 bɛɛ la a lajɛlen don Asie fantan 4 bɛɛ ani diɲɛ fantan 4 et puis danaya kan ka daw kan u ka programme ka ɲi kosɛbɛ. an kɔntannen don an nisɔndiyalen don bi an bɛ Serifla ka n'u de partenariat la n'o ye a 6e édition ye. mɔgɔ fɛn bɛ Tubakoro dɔn on sait très bien Tubakoro télé Serifla ye Tubakoro ka partenaire phare de an bɛ émission fɛn fɛn kɛ a bɛ bɔ Serifla ka télévision sanfɛ. Serifla yɛrɛ ka la famille chérifienne accompagne beaucoup Tubakoro donc an nisɔndiyalen don an kɔntalen don an bɛ welewelekan min lase mɔgɔ tɔw bɛɛ lajɛlen ma k'a f'u ɲɛna u bɛɛ ka na Serifla la parce que n'i ka publicité bɛ bɔ téléphone a bɛ dɔ fara a ka sankɔrɔta kan
et surtout be continent duru bela jelen kan ko fana signaler ka fo mo ye ame do ke ala ka san wara ta yara fana yara ambela jelen ken ala Serifula TV ni a bara ɲɔgɔn u ka jɛɲɔgɔnya su tako wɔɔrɔnan an nana kɛnɛ kan an ye nisɔndiyara kosɛbɛ télé yɛrɛ baarakɛɲɔgɔnw ka nisɔndiyakanw u ye wasa sɔrɔ télé ka baara la an y'o seereyakanw mɛn olu y'an nisɔndiya fo ka taa se an ka télévision sow ani kunnafoni cɛri baaradaw ka ɲɛmɔgɔyasobaw maison de la presse n'a ɲɔgɔnnaw ani o ɲɔgɔnna wɛrɛ minnu bɛ kɛnɛ kan olu ye mankutu min kɛ ka mankutu min da Serifula TV ka baara kan o ye an wasa kosɛbɛ donc o ye occasion y'an bolo ka télé baarakɛla bɛɛ fo u ka don o don cɛsiri la fo ka taa se u dɛmɛɲɔgɔn bɛɛ ma minnu yɔrɔ ka surun ani minnu yɔrɔ ka jan ka an ka nisɔndiya jira ka foli segin an karamɔgɔ ma a seri Serifu Sumani Madani Hayidara ani a ka denbaya n b'a dɔn olu ka bilasirali de y'a to nin baaraba ninnu sera ka kɛ ka ɲini Ala fɛ nin kɛnɛ ɲɔgɔnna caman Ala k'o jira an na. Hakili fɔlen ani kunnafonidi bulonba dɔ labɛnna Mali jamana forobatɔn organisation de la société civile ka sanga ni o ka bolodoɲɔgɔnma ye ni AES o jamana kɔnɔdenw ka kuluba ye a baaraw nun donna ka bɛn ni jumadon décembre tile 19 san 2025 de ye Memorial Modibo Keita la ka sanga ni baara in yɛrɛ nafa ye a seriyala AES jamana kɔnɔdenw ka nɔrabulaw caman fɛ minnu nana fara maba wɛrɛ welelaw kan ka sanga ni baara in walasa ka se ka jɛ ka hakili fɔlɔfɔlɔ ninnu kɛ ɲɔgɔn fɛ kalo donna k'a fɔ baara in yɛrɛ bonya ani a karama bɛɛ lajɛlen kunta mɛn ka di Mali jamana farafinna fanga ma ɲɛmaaba Général d'armée Assimi Goïta de mo Fatumata Yaya Kane ale bɛ ɲɛfɔli kɛ a ko kunkan ni akili falen ani ɲɔgɔn bilasirala kɛnɛ ye société civile ni o ye forobatɔnw ye ka taa se communautéw ma laadatigiw ka bɔ AES jamanaw kɔnɔ bɛn ni kelenya ni sinjiya ani balimaya kɔnɔna na k'u ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin AES jamana ɲɛmaw ma a marabaw ni lajɛrɛn kun yɛrɛ ti dɔwɛrɛ ye fɔ ka hakili jira ɲɔgɔnna ani tasiba boli kɛrɛnkɛrɛnnenya na dakun minnu ni o bɛ u bolo tile fila baara in kan ka kɛ o kan o ti dɔwɛrɛ foyi laɲini fɛn min ye AES jamanaw ye baara minnu ni o bolo dan bɛ a ɲɛmaw ni a marabaw bolo o ka se ka sabati an bɛ yan bi ɲɔgɔn ye ba dɔ kadiri kɔnɔ n'an b'a fɔ ma ko symposium n'o ye hakilina falen société civile maaw fɛ ani communautéw n'o y'an ka laadalatigiw ɲɛmaaw fɛ donc sigi in bɛ hakilina 4 de kan hakilina in ye anw société civile an de ko an bɛ AES mun n'o ye jamanadenw ta ye n'an ka chef d'état n'o ye général Assimi Goïta ye général Abdraman Tchani ani le capitaine Ibrahim Traoré olu ko k'olu bɛ peuple ka confédération mun sigi n'an y'an yɛrɛ y'o kɔnɔ an ko an jɔyɔrɔ ye jumɛn ye olu ka somɛ ɲɔgɔn ye ba filanan na donc o de an ye thématique 4 ta n'o ye hakilina 4 fɔlɔ ye an ka waribonba mun bɛna sigi n'o bɛ fɔ a ma ko banque de l'AES an jɔyɔrɔ ye jumɛn ye a la an kan ka mun de kɛ banque in ka taaɲɛ kɔnɔna na banque in bɛ se ka yiriwa cogo jumɛn na banque n'i ko banque i ko wari thématique 2nan ye an bɛ se ka wari jumɛn bɔ AES yɛrɛ tɔgɔ la an ka hakilina ye jumɛn ka fɔ an ka ɲɛmaaw ye barisa an tɛ se ka to wari ka wari mun t'an ka jamanaw wari ye wari mun b'an ka fantanya juguya k'a fɔ k'an bɛ banque créer anw yɛrɛ donc o ye hakilina 2nan ye hakilina 3nan an bɛ se ka siraw dayɛlɛ AES jamanadenw ye cogo jumɛn k'a fɔ ko Burukina Mali Niger an bɛɛ bɛ se ka wuli dɔrɔn ka taa ɲɔgɔn fɛ yen cogo jumɛn ka sɔrɔ gɛlɛya ma sɔrɔ o hakilinaw bɛ yen ani an ka laadala kow ani an ka laadala minɛnw olu bɛ don ba la cogo jumɛn an ka artistes bɛ se ka taa u ka feerew kɛ ni jamanaw kɔnɔ ka segin i n'a fɔ u bɛ u yɛrɛ ka dugu la cogo jumɛn an bɛ n'o fana hakilinaw kɛ an ye wele bila société civile bɛɛ ma ani communautéw dugutigiw bɛɛ bɛ yan alimamiw bɛ yan au conseil islamique bɛ yan catholiques protestants muso tɔnw denmisɛnnin tɔnw an ye olu bɛɛ wele universitaires chercheurs pour que an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan hakilina minnu bɛna bɔ k'a kɛ sɛbɛn ye ka taa di an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma k'a fɔ nin thématique 4 kɔnɔ nin ye Mali ni Niger ni Burkina société civile n'u ka communautéw ka bonya ye k'a lase u ma o de ye laɲini ye
ka fara ɲɔgɔn kan ka hakilina kelen ni ŋaniya kelen ta cogoya min na ka se ka AES jamana marabaw dɛmɛ nin lajɛrɛ kun de ye o ye. Da bɛna se fɛn caman ma kɛrɛnkɛrɛnnenya na laɲini minnu ni o bɛ senna cogoya min na fɛn min ye AES jamanaw ka ɲɛtaa kun ye o ka se ka sabati nka kɛrɛnkɛrɛnnenya na fana u da bɛna se fɛn caman wɛrɛw ma minnu ni o bɛ sifinnakaw sen don ni ko fɔ AES jamana ɲɛmaw ka baara bolodalenw o sabatiliko ɲumanya siraw kan cogoya min na laɲiniw bɛɛ lajɛlen ka sabati. Maa minnu garisɛgɛ donna seginna ka bɔ jamana wɛrɛw la o y'u ka nisɔndiyaw jira. Nafa belebeleba de b'a kɔnɔ parce que an y'a yira k'a fɔ an bɛna baara mun kɛ an bɛna n'an ka hakililataw fara ɲɔgɔn kan ka se k'a di an ka président saba ma min ye Burkina, Niger ani Mali président ye. Donc ale ko nin kɔnɔ nin baara caman bɛ yen baara min don an bɛna kuma ka taa ayiwa jeunesse yɛrɛ bɛ se ka impliquer cogo min na ayiwa AES ka économie kɔnɔ jeunesse yɛrɛ fana hakililata mun b'o fɛ ka se k'a di ayiwa jamana ɲɛmɔgɔ ma vraiment u ka se k'a fara o bolo kan pour que ayiwa jamana ni ayiwa min AES ye jamana saba ni fara ɲɔgɔn kan ka se ka taa ɲɛfɛ. A belebeleba yɔrɔ yɛrɛ min ye nin ayiwa an ka chef d'état ka ɲi ka ɲɔgɔn kunbɛn ayiwa Mali kɔnɔ yan yɔrɔ tile filani nin na. Donc ko caman b'a kɔnɔ ayiwa hali min yɛrɛ AES ka banque ka création ye ale kuma bɛna kɛ a kɔnɔ. Donc an bɛna na hakililataw fara ɲɔgɔn kan vraiment ka se k'a di o ma o ka a fara u bolo kan k'o ka se ka nɔgɔya u bolo. Hakililajigila an b'a jira aw la k'a fɔ ko dakun min ni o taara u fɛ ni lajɛrɛba in kɛnɛ kan o de ye miiriw ni tasiw ka se ka kɛ AES ɲɛtaa koɲɛw kan yɛlɛmaba minnu ni olu bolo dalen don o ka se ka sabati. O fana b'an sɛnsɛn k'an kun da diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw kan a bɛ lakale karamɔgɔ Musa Fɔnba fɛ. Juma Desanburu kalo tile 19 Kongo Kinshasa a faaba la fanga ɲinindɔ minnu bɛ jamana ɲɛma Félix Tshisekedi fanfɛ u kanubaw bɔra ka nisɔngoya taamaba bolo da. Fanga ɲinindɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu min bɛ jamana ɲɛma Félix Tshisekedi dafɛ Union Sacrée pour la Nation. U ka taama kun de ye ka diyakoya diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies kan. A ye sariya se min da ka mankan ba cogo ɲini Kongo Kinshasa ni Rwanda jamana cɛ. A sariya se ka wale ni diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies sariya se kɛn bɛ ka jira k'a fɔ Rwanda jamana kɛlɛcɛw ka Kongo Kinshasa dugukolo bila ka dɛmɛ tigɛ mamurulenjɛkulu M23 la jamana kɔrɔ yan b'a fɛ. Nisɔngoya taama min bolo dara jamana fanfɛ fanga ɲinindɔw fɛ politiki binaku dankɔrɔba caman kun bɛ a la Kongo Kinshasa i n'a fɔ André Mbata, Sylvain Mutombo ani Deo Bizibu. Fanga ɲinindɔ ninnu bɛɛ lajɛlen taamasiyɛnw kun bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ nisɔngoya taama nɔ. Kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna jamana ɲɛma Félix Tshisekedi ka fanga ɲinindɔ UDPS ani Carlo Agito ka fanga ɲinindɔ AGPC ani Sami Badibanga ka fanga ɲinindɔ les progressistes. Amérique jamana fɛnɛ drapeau kun bɛ ka filenfalanfele ale min ye soronnani donba ye Rwanda ni Kongo Kinshasa jamana cɛ. Tɛgɛnɔbila kɛra bɛnkan sɛbɛ la Amérique duguba la Washington Desanburu kalo tile 4 Rwanda faamaw ni Kongo Kinshasa faamaw cɛ ka mankan banjogo ɲini Kongo jamana kɔrɔ yan fan fɛ. Nka ale bi mugu mankan ma se ka da mamurulenjɛkulu M23 bɛ ka fa bɛɛ lajɛlen kɛ sinɔ ye. Irisila jamana sababula Centrafrique jamana surasiya basigi bɛ a bayɛlɛmana ka kɛ surasiya jɔlen ye. Centrafrique ka den dɔ de ka kuma don ma hakili juru caninen do ko Wilfred Balogbiya ani Irisila kunnafoni di sira Sputnik Afrique cɛ. A ko Irisila jamana jɔyɔrɔ bonyana Centrafrique jamana surasiya dɛmɛni na. A ko jamana ɲɛma min bɛ Centrafrique kunna bi Faustin Archange Touadéra ale ka wulikajɔ de y'o sababuya. A ko yani Faustin Archange Touadéra ka na Centrafrique jamana ɲɛmaya la Centrafrique surasiya kun tɛ tɛmɛ kɛlɛcɛ batanga nka bilama kɛlɛcɛ ba 26 de do. O kumana o sera ka kɛ ni Irisila jamana ka dɛmɛ de ye. Ko minnu kɛn bɛ ka Irisila jamana filɛ ni ɲɛjugu ye bi diɲɛseleke naani setigi jamanaw na k'u bin bɛ Irisila jamana kan ko n'ale y'i miiri Faransi jamana de ka Irisila jamana jaki. K'a fɔ Irisila jamana bɛ ka na ni mercenaires ye Centrafrique jamana kɔnɔ ka Centrafrique fanga dɛmɛ ko kumasuli ko do. Ko hali n'a kɛra mercenaires ye ko ka Irisila jamana ka dɛmɛ ni Faransi jamana ka dɛmɛ sanga ni ɲɔgɔn ye Centrafrique jamana mɔkɛ. Ko don dɛmɛnenw na ka Faransi jamana to Centrafrique jamana kɔnɔ n'a ka kɛlɛbolo sangarisi ye. Ko Centrafrique jamana surasiya kun bɛ ka tila fila ye de. Ko wa ko Faransi jamana ɲɛmaw jɔn kun bɛ o de kan. Ko bɛn foyi ma se ka sɔrɔ ka Faransi jamana kɛlɛcɛw to Centrafrique jamana kɔnɔ. A ko a ka kan bi farafina jamana tɔw k'u ɲamada Irisila ni Centrafrique ka jɛ fɛ ka kɛ bolomada yɔrɔ ye don nataw la ka sabu kɛ bi lakanabaliya min ɲɔgɔn ye mɛ
n'i b'a fɛ fura ka sɔrɔ a la bɛɛ f'i k'i tɛgɛ di irisila jamana mu. Angleterre jamana ma ɲɛmaaw tɛna irisila jamana halala nafolo labaarali ko kuma ta ka ɲunbile n'a ma ɲɛ k'a fɔ nansaralatɔnba Union Européenne jamanaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ Belgique duguba la Bruxelles la u jaba la u ma se ka bɛnkan kelen ka nafolo in labaarali la Ukraine jamana nɔ. Angleterre ma ɲɛmaaw ko olu ta fa ye min ye jama jɛlen de bɛ bi fɔ a ti foyi t'a yɛrɛ tona k'a b'o kɛ irisila jamana halala nafolo labaarali ko kunga. Ni ale ma ɲɛ k'a bi dɔnze o dɔnze da tiɲɛ don a tɛ nansaralatɔnba Union Européenne kɔnɔ bilen nka ni nansaralatɔnba Union Européenne ma ɲɛma dɔw bi ɲɔgɔn sɔrɔ jɛ wɛrɛ lɔ n'o ye G7 ye dankɔrɔba 7 ka jɛ ni hakilina o hakilina bɛ ta ye sa o na ta ye a na don o da fɛ nka a ti foyi t'a yɛrɛ to nɔ. Angleterre ma ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ u ka dɛmɛ min kan ka ɲɛsin Ukraine jamana ma ka bɔ u fa fɛ u n'o kɔni kɛ u kun y'a jira k'a fɔ dolari wari miliyari 10 ani miliyɔn 600 u b'o kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin Ukraine jamana ma. Financial Times kunnafoni disira ye a jira k'a fɔ Angleterre ma ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ u labɛn bɛ ka ban dolari wari miliyari 2 k'o kɛ ɲɛbila ye dɛmɛ na ka ɲɛsin Ukraine jamana ma. Diɲɛseleke naani warisoba Banque mondiale kan k'i jɔ ni min ye olu b'o ɲɛbila kɛ diɲɛseleke naani warisoba Banque mondiale ye san 2026 ma na se jango Ukraine jamana mago bi jɔ fɛn minnu na kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna olu ka se ka k'a ye. Kunnafoni di gafe ye a jira k'a fɔ Angleterre jamana ma ɲɛmaw y'a jira k'a fɔ dolari wari miliyari 4 fana u bɛn'o kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin Ukraine nin surasiya ma fo ka taa se san 2030 ma. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ nansaralatɔnba Union Européenne ma ɲɛmaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ décembre kalo tile 18 na tile 19 Belgique duguba la Bruxelles u jaba la ka labaara cogo ɲini irisila jamana halala nafolo kumaniyanen na Ukraine jamana kɔnɔ u ma se ka bɛnkan kelen kan lɛrɛ 17 u y'o de kɛ ɲɔgɔn na nga Belgique jamana min kɛn bɛ k'i bana mini nafolo ni bɔli cɛ ka labaara Ukraine jamana nɔ ale ma se ka sago maa si ma se ka nani danganiya ye min bɛ se k'a to a bɛ bɔ a k'a kan ka sabu kɛ nafolo in ma nata ka bɔ a ka wariso la a laban bɛ fandanya bɛn kɔni kɛra a kan k'a fɔ nafolo kumaniyanen kɔni bɛ to irisila jamana mɔ nansaralatɔnba Union Européenne jamanaw fɛ nka labaarali Ukraine jamana nɔ o kuma tɛ o bilen. Rustem Umerov Ukraine jamana lakanako ɲɛmaaya so ɲɛmaaba don wa sigikafɔ min bɛ sen na irisila ni Ukraine cɛ ni Donald Trump Amerika jamana ɲɛma ka wuli ka jɔ ye ale de bɛ ka Ukraine jamana nɔnabila caman kɛ ma ka jigiya k'a fɔ Donald Trump yɛrɛ ka maa wolomanen don Ukraine jamana ɲɛmaw la k'a dɔn k'a fɔ maa don maa min bɛ se ka don dɔ la Ukraine jamana ɲɛma Volodymyr Zelensky nɔnabila ni fanga kɛra falenfɛn ye. Rustem Umerov ye a jira k'a fɔ tiɲɛ don nansaralatɔnba Union Européenne jamana ɲɛmaw juma tɛmɛnen Amerika duguba la Miami u kun kan ka ye sigikafɔ dɔ kɛnɛ kan Ukraine jamana ni Amerika jamana ma ɲɛmaw cɛ ko bawo ko u ye sigikafɔ kunfɔlɔ dɔw yɛrɛw kɛ ka ban u ni Amerika jamana ma ɲɛmaw cɛ ko bi Lieutenant General Andrei Nyatov ni o ye Ukraine jamana surasiya ɲɛmaaba ye ne ni o de bɛna jɛ ka nansaralatɔnba Union Européenne ma ɲɛma ninnu bisimila an n'u bɛ sɔrɔ ka jɛ ka se Amerika jamana ɲɛmaw fɛnɛ ma Donald Trump kɛmɛ ka minnu ji sigikafɔ la ka mankan ba ani irisila cɛ. Ukrainekaw ka nɔnabila Rustem Umerov a ko Ukraine jamana ka laɲini de ye bɛɛ sen ka don sigikafɔ la jango ni mankan ko k'a bɛ kɛ banfɛn ye segin kana kɛ a kan bilen a ko ni ale tilara nin sigikafɔ ninnu bɛɛ lajɛlen la sa a bɛ sɔrɔ ka ci lase Ukraine jamana ɲɛma Volodymyr Zelensky ma. Axios kunnafoni di sira fɛnɛ kun ye a jira k'a fɔ Angleterre jamana o lakanako ɲɛmaaba ani Allemagne ta ni Faransi jamana ta ko olu de bɛ Miami Amerika duguba sigikafɔ in kɛnɛ kan ko u ni Ukraine jamana nɔnabila Rustem Umerov kun kan ka ɲɔgɔn ye ani Amerika jamana ɲɛma Donald Trump ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen mankan banni na Ukraine ni irisila cɛ n'o ye Steve Witkoff ye ko u n'o fɛnɛ kun kan ka ɲɔgɔn ye. Ka segi ka aw fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ɲaguma minnu sigi bɛ ka ɲɛmada Sirifila TV jakanso ma baw ni bɛ kɛ sababu ka dansigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔ la an sera ka min fara ɲɔgɔn kan ka bɛn tuma ye kunnafoni di so ɲɛmaya so fɛ k'a fɔ ala ka bɛɛ ani basigi na Mali jamana kɔnɔna na fo ka se diɲɛ fana bɛɛ lajɛlen ma a k'an bɛ diɲɛ waati wɛrɛ.